Galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala kachideme. Tenya welela saraka jubu bomori tenya welela. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى أهل بيته طيبين طاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنبياء الله تنوكا ولين من دونك صلي على كربكني محمد دو أنا سودين سانو أنا كصحابة كرنغرلو أني مامون تقولوا لاني بارا من كليه foka se don la pama ala kanina o bela jelen yola o ko fe amba fon folkan min damne kishi a chamanche hina ala banye barkay baden tv shirif la jaba maliko ka amba fo ka wale nyimandon sanga an wati bela jelena au kanya madalila bi wajuli kana konna na amba wala donia ka fo ami Côte d'Ivoire jamana ka dugula min me wele ko ma fédération donc pi konnana ka be avril kaloma samba fla ani mugani woro ka keni afana karamo asayid Sherif Ousmane Madan Haidara de ankaramo asayid Sherif Ahmed Tidiane Haidara ka Côte d'Ivoire tourné ay wajuli bakke makawfe wele blala al-islami ma al-islami wele jabi ka bo fan chama fe kan wajuli kene bay sagare bara unundona ni maba wele lo nga foli kamye ani tonyi mako ka foli kam misra dola anga je anga nyama dawo fe anga foli folo banga commission d'organisation ere barake bawbe ambu be fo chesrila wala o kofe anga maba minyo kene soro ambu fo ko wali nyimando aya fa bebele ba nyino fo nu ye degun fefen soro dabon kamate amman profiter au fait an karamogo la kawbea no ye nuru day wala ambe ya fa delu fe kafunya na dembe bi atabaga de bolo wala la nyini ye jumaya abisaka nyantugo mina wala mais ni degun boro la amgo ya fa deli o ko fe an karamogo anga parenya bitlami masangosa no e karamogo ka anniversaire abeya no ala musa dumbia ka duye amba fo ku bismillah kenega ka bela jelen fo anga autorité fana beya ambu fo ku wale nyumando wala an fle kene min fana ga ambe kene min fana ga le sangosa nambe ya nofe amba luede mais zeina fara ko sirifu bena la mairie ko ujena warko ko ka duwa ke la mairie ka duwa ke mai ambe fola ka foli se an karamo Ashek Sherif Ousmane Madani Haidara no borala ambanga international fo ka national fo kana section na kana fédération na o kofe ambanga famala mo bela jelen fo la kadamne préfet la kana la mairie la anga foli be bela jeli o kofe ambe sécurité organisateur anga foli be bela jeli o kometa melen ko fe fanani anga gakela anga foli buye ani délégation invité anga foli be bela jeli o be nyuma sela herala la ka seni be nyuma o ko fa ambe foli nyasi ankara mo rema anga foli bayi kwa danser anyuma bora kaso anyuma sera kaso anaka délégation bela jeli ola nin joyere na ambi mani ankara mo ni anga sheku dalane no ye mudiru madrasat nurul huda al-ustaz al-fadil abul qasim ba amba de la ala fe ashina anshi ka do fara ka ala mo kerain ola kaseya ka jama bela jele wala nyuma do mo yansoro hal mi ma yansoro ni ngania bin anye o ko fe ka barkada ani tanuke ankara mo yere anaka délégation no ye Sayyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara ka dele Allah subhanahu wa ta'ala fe aye dugumi masoro no ye maye ya rabbi ka nalike mama noro ye ala ko kanye o kofe ka dele Allah ta'ala fe anata manyon o bora magoya min no fe no ye de kana Allah ta'ala ka noro chari adama don chela ya rabbi ka bensema dama ala mo keranye
ya rabbi ko gatama kunceni alhamdulillah rabbil alamin ala ko kanye wala anga foli be na baga be che fara musuka fengo fensiya iresia ani minu ma kene soro no hagli be nanyi anga foli be abela jene ka section fo ka section fo ka fédérali fo ka do membre be fo ka nationali fo barani sababu nationali de ambe président Adama Sako amba fo kusebe anaka biro membre be krengena do nyagandu aleni ube yala la nyogon fe amba ini ala fe tamani adamne la herela ala ka laba herela ankara mo amba khalifa alamo alamin di khalifa che anaka tamade be unyu mambola malikono kado en fait barani adamne la herela ala ka laba herela. Merci à l'assistance, merci au mouvement Ansardine. Nous n'avons pas toujours l'habitude du crachoir, mais nous disons que, au nom de monsieur le préfet de police, nous disons bonne arrivée dans le Tonkoui au chèque. Nous disons aussi merci pour le mouvement, pour l'effort d'évangélisation et de sensibilisation de la communauté. Nous vous disons merci, nous sommes à vos côtés, je vous remercie. Anaka délégation be Seyd Ahmad Tidiane Haidara ka dele ala fe ala ka ukolosi o bora so ka here min to ala ka bamba ka kudivar tourner herela ka tala ka sigi ka ta do mayla herela ala ka ulatige anana ay duwa fenwo fenke ya amba dele ala fe ala ka jabe ka tala ka nyini afa aka duwa ke ka anawona duwa fenwo fenna kela jabe o be ka di amma o kofe min o be do nyinina banako bola furuko bola jawukalaw be shenekalaw be o bela jeni be ka do nyinike o tale kofe jabe nyimon be ka di awma ka foko cena karbo nana ayi do ko ya noyi inshallah amba nyina fa aka do ke jamanayi ka do ke duyi ka do ke dinai ademem bagawi anye laydu min di uma ka se ka dafa ambulo. Au nom du bureau national Ansardine Côte d'Ivoire, j'ai pas grand chose à dire ce soir, seulement à remercier nos autorités, le préfet de la région du Tonkoui et le préfet du département de Mans, le maire de la commune de Mans, la police nationale à travers le commissaire de police qui est avec nous ici. Nous avons commencé cette tournée le jeudi passé, ça fait 7 jours aujourd'hui, et la tournée doit durer 24 jours. Mais depuis le départ d'Abidjan jusque là, la police n'a pas manqué à toutes nos séances de prêche. Alors ça nous rassure parce que quand on voit la police auprès de nous, nous sommes rassurés. Alors que Allah bénisse la Côte d'Ivoire, que Allah bénisse tous les Ivoiriens, la paix qui règne en ce moment en Côte d'Ivoire, qu'elle soit définitive. Et je remercie tous ceux qui se sont déplacés ce soir, hommes et femmes, pour venir assister à notre prêche, que Allah accorde à chacun ce qu'il désire. Falhamdulillahi Rabbil Alamin. Otemenenko anfanan karamo Sayyid Sharif Ousmane Madan Haidara di ankaramo Sayyid Sharif Ahmed Tidiane Haidara. Ayla selibake ni wajuli kene sanuma inkonnana misra lola angaje angani madawfe. Nga ma chaman din de famu alay here ke minu ye ka sidi uma ka fo anga do ala ko dafe o ti de ka do billahi al-ali al-azim ha kana bolo do ala ko dafe inyabi ni cedola abike kene kelenga misiri kono wal ma ala ko kero la nga ado mana se sorol damire ibu nyine o tiyeble ha nga cha fama kunda na bolo tigi kunda kasoro damine abbe ekele ngale fanga soro dro abi nyina ala ko kasoro niye fanga soro ya hakli kan jiga ala de muna enni mbek maka ngabi ala ya amra ere di ema ikanga ala de fu ikanga sigi mema o de ala betegeje jenatige la bebina fendi shibu nga ala bina garske ka fendima ka ini doy école ke ñove akumi da classe kono era nga bi ofle e bolo barala ala soro dele ikanga jodo vo alate nga chama bi fitri wali alama ya qur'ana koti innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna
kɔrɔma den bi yaada ka kafa mɔgɔ kuma n'a y'a ye k'a kari bɛ ka bɔ bɛɛ kɔ o kɔrɔ ye di ko n'a ye sɔrɔ y'a yɛrɛ bolo nka k'a sɔrɔ o de ye adamaden yɛrɛ sabati waati ye n'Ala ye a ka hinɛ di i ma o waati de jɔn kan ka segin Ala ma a ye nin bila o kunna dɛ dɛsɛ o kan'i segin Ala ma dɛ sɔrɔ yɛrɛ deeleli i ye o de kan k'i tɔ segin Ala ma a ye janto n da kira laban ni min ye ko i ka ɲɛnamaya hayatak kabla mautik k'i profiter i ka ɲɛnamaya waati la k'a fɔ i ka saya waati ɲɛ i ka ɲɛnamaya waati kan'o jɛya sa o k'a fɔ kuma jumɛn don la wala Abdulahi ibn Umar a ko ni aw dɔla kelen ye don min wulada ye k'an kan'o su koli kɔnɔ ni don min dugu jɛra ɲɛna a kana fɔ su bi ko an ɲɛna bilen n'a ye don min su fana sɔrɔ a y'a sigi a kan ko saya bɛ se ka na a kana dugujɛ kɔnɔ ni bɛ balo la tan an sera bila man di dɛ nka ni an ye natalankolon di an yɛrɛ ma k'a fɔ an na dɔ balo saya b'o caman de ta ka sɔrɔ a ka nata ma dafa wala min jagoyara an kan min bɔra k'o f'i ye k'o de ye Ala n'a ka kira jaabili ye mɔgɔ minnu bɛ Ala n'a ka kira jaabi olu ka sara ye jumɛn ye kuranɛ ko lillazina stajabu li rabbihimul husna mɔgɔ minnu y'u majaabi wele da kan na kira nana ni min ye ko sara min bɔ olu ye ko alijinɛ don alijinɛ don n'i ye Ala jaabi ko ka kɛ ɲumankɛla ye ka juguman to yen sara min b'a la alijinɛ don yala e mago tɛ o de la wa yala an ka silamɛya in kun ye mun ye alijinɛ ɲini tɛ wa ni alijinɛ ɲinini don o bɛ sɔrɔ ni Ala jaabili ye Ala jaabili ye jumɛn ye ko nin kɛ ɲuman na nin to juguman na o de ye Ala jaabili ye Ala ko ten kuranɛ kɔnɔ ko maa minnu ye Ala jaabi ko sara min bɛ olu ye ko al husna a ko minnu ma Ala jaabi don ko wallazina lam yastajibu lahu mɔgɔ minnu ma Ala jaabi don Ala kira wele u kana min ma minnu bana o baara ma ko olu ta ye jumɛn ye anna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ah ko hali olu ye dugukolo ka fɛn bɛɛ kafo k'a fara ɲɔgɔn kan ani o bɔɲɔgɔnko wɛrɛ k'a fɔ u bɛ u yɛrɛ kuma bɔ ka bɔ jahanɛmɛ tasuma donni ma ko Ala t'a minɛ u bolo ulaika lahum su'ul hisab fɛsɛfɛsɛli juguman ka bɔ olu tigiw de ye lahara minnu ma sɔn ka Ala jaabi kan'i kun jan ko bolisɔnna don walima diinɛ wɛrɛ maa don la an bɛ min ɲininka e min ko i bɛ silamɛya la i bɛ seli i bɛ sun i bɛ hiji nka e maa min i ma se k'i yɛrɛ bɔ walimuso tigɛli la yala i ye Ala jaabi wa faama min kɛra fantanw tɔɲɔba ye i ye Ala jaabi wa juge min bɛ ka kiiri jugu tigɛ i ye Ala jaabi wa feere ni sanni na namara o tigi ye Ala jaabi baa ye wa o to yen karamɔgɔ ka kunfinw janfa i balo cogoya kama n bɛ balo di yala o tigi bɛ ka Ala jaabi wa la Ala jaabili ye jumɛn ye ko ka Ala ta kɛ nka Ala y'a bɛɛ tugu ɲɔgɔn na dɛ ko mɔgɔ minnu ma ale Ala jaabi ko hali n'olu ye fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan diɲɛ a n'a kɔnɔfɛn wa mislahu ma'ahu ka tila ko o bɔɲɔgɔnko fara a kan k'a fɔ ko o b'u kuma bɔ ni o ye laftadaw bihi k'a fɔ o b'u yɛrɛ kuma bɔ k'o kɛ kumabɔla ye o ni tasuma cɛ ko Ala t'a minɛ u bolo wa olu de ye mɔgɔ ye sɛgɛsɛgɛli juguman bɛ minnu ye wa ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad ko ka sɛgɛsɛgɛli juguman bɛɛ kɔfɛ k'u ta yɔrɔ ye jahanɛmɛ kɔnɔna ye wa bi'sal mihad jɔn kan ka sabali ni Ala jaabi i bɛ bonya diɲɛ na ni Ala jaabi i bɛ bonya
إمو نيوم بلو إبي بويا على بلو وني على جابي جيه خير سورة كوفي جيه بويا كوفي لا حرحين سورة القرآن كوتي للذين استجابوا لربهم الحسنى منو يوم جابي ko sarami muye ko aljina do wala nene e kango de ndata ko kira an wele kana muma anya ka shihoma an anyere di o kelima an na foyi mine ni ote ne wulbale de ablay kuna ko ni ndinay boyro kelendo adira che kelendema modul mustafa o de kana nene e blasra an nga tugo o de ko aka wele bedakana wa ala kote ni mogo min ye ale na ka kira jabi usra dona wa akon ni de kaka amino liman yara ka da ala la anga ala na ka kira jabi fena mi ba nyere baya modul mustafa ye munama mi ba nyere baya da ha modul mustafa na ni muye ala dungote ya ayu allazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum balligh amanu liman laka da'ala da ay ala naka kira jabi ayu jabi muna lima yuhyikum famin bi aw nyanamaya nyafi ngo adama de duskun nyanamaya la nyo de fi ni duskun sarabi nyanamaya ni muyi kuma biyande ola modul mustafa ye an wele ko ka an yinamaya ni femi ye ni bukhari ba lakali muslimu ba lakali abu daud في الترمذي في ابن ماجه وفي سنن النسائي وفي مسند احمد كراي ولدا بخاري ايا دايره بخاري بي اكو بي ابابو منونا يرو عند لك angara mogo doka kuma kambe an walla seldino ngofe ka fo bay ay nye joro badoy limaniya talila kira de ya weleda may riwaya fo ka klaka sengal laynima wadul mustafa ko bukhari konoy ubadata kun somiti de ba mafle ko alek be ala kira kira fe wa hawlahu isabatun min ashabi qal بايعوني على أن لا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوني في معروف فمن وفى منكم فأجره على الله ومن أصاب من ذلك شيئا فأكب في الدنيا فهو كفارة لا ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره له عليه فأمره إلى الله إن شاء عفى عنه وإن شاء عقبه فبايعناه على ذلك بخاري كنا يكري ولدا كو أين الليل ورطني أو على دنgo القرآن كنا استجيبوا لله وللرسول أي على أنك كرك ولد كان جابي لما يهيكم من بانينا مايا أمود إيان ولا كان مما بخاري كنوي أكو أين الليل وردي نمو هدوما ليل ورد فريكو أتف لفر على كا أتشميلك أتجنيك أتدي فقاتي نبرك سيكراتا كابولو كرو لكرا محمد يملا بارا نيوما مين باك نليل ورد يلا ay karamo o ke angere kiramani wele da sahaba yawa nyingali mimbe tugola niko awo ngani ko ay amba fa kata kala damne ngani ko awo sababe ko kira ka sahaba wele ni ne nyingali mimbe tugola yala sahaba ya jabina keliyewa niko ay ko sahaba bana amba fonna ango darsu dima nani ko awo on balma ke kira wele nda sahaba ujera nay ka ke nene ebi mumbono kira ka wele da kan jami bariya wal ma arakana ayin bi da sahaba udama de lawa ni ngaldo ka fa aw min liman yaraka da alala yara nene e to lawa ni ambala sahaba ubala nga sahaba ujira ni kira kan wele dakai nini edu
kira dun y'a laseli kɛ kuma min o Badara bun Samit ko ten ko kira tilalen ko fabaya'nahu ala zalika fi sahih al-Bukhari abi Bukhari kono ko anw ye bay'a kɛ nin ka Alakira bolo sahaba minnu kan ka ladege sabu kira ko ten nin diinɛ ko in na a ko an ɲɛ bɛ nin na cogo min abdu bin nawajis a ko a y'a taga ju kɛ ka diinɛ kin a b'aw wolo cogo min a kana sɔn yɛlɛma ka don a la a ko sabu ka d'a kan ni aw dɔ ye si sɔrɔ k'a bɛna yɛlɛma ye nin diinɛ ko in na a kamana bɛ gan ko jumɛn de ye tiɲɛ ye yɛlɛma cayara dɛ o de la ni baya ko fɔra dɔ bɛ se ka ko kura don nin ye kura nalen ye balimakɛ la kura nalen ye jumɛn ye min bɔra maa wɛrɛ fɛ ni tayɔrɔ t'a la o de ye kura ye o la n balimakɛ dɔ ko ten ne n'a ka sigi fɛ a ko ale ye baya ko in mɛn Hayidara de da o la o de y'a to tiɲɛna ale tɛ se ka danaya d'a kan k'a fɔ ko nin de ye minɛta ye karamɔgɔ don a ko a kalan Misira kalan kɔfɛ a taara tɔ dafa Saudiya la karamɔgɔba don kilasi kɔnɔ kalan sira kan nka ne ko karamɔgɔ i filila nin yɔrɔ la sabu ale y'a ka dalilu kɛ mun ye ko ale y'a mɛn Hayidara de da nka ale ye kalan kɛ nin yɔrɔ fila fɛn o fɛn na ale m'a mɛn ye ne ko diinɛ ta yɔrɔ balimakɛ n bɛ ɲininka dugu don wa walima Ala n'a ka kira fɛla de don ni diinɛ bɛ taa i b'a fɔ ko yala Ala y'a fɔ wa yala Ala kira y'a fɔ wa diinɛ baara bɛ kɛ yen de bay'a min n'an filɛ kumana kuranɛ an mago bɛ dayɛlɛli la yala ni aya bɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ wa a bɛ sɔrɔ yen yɔrɔ jumɛn mɔgɔw farali ye Ala kira ka nin diinɛ in baarali la ka sura zaba d'i ma sura fɔlɔ ye Ala bɛ layidu d'a ka kira ma ni dayɛlɛli ye iza jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا محمد نعلك الدميننا النصر والفتح عن الدليل أو كرم وجننا كل دمين الدليل جمع ودو نعلك الدميننا أنا كدليل مور ابن مغوي يدخلون وبدو على كديننا أفواجا جمعكم ودليل كن يفتو مكاي nga ala ya damna ni minye ne onde iza jaa an-nasrullah amma fa Muhammad in jaa an-nasrullah aw law jaa an-nasrullah la ay sharti as-subutiyya deke حرف الشرطية الثبوتية نوي إزاي إني حرف الشرطية لو فنبتي نغا نونو بي حروف الشرطية ما إذا والشرطية الثبوتية كم من باقوا بكي أبنا هنا فهو مثال دو قرآن كونكو إذا زلزلت الأرض زلزالها ودومينات قلوبنا يرى لك يرى لي يرى لا ونانا ترامبلمان دي ترن تكنيني لا قيام الساعة ودو تابسي كوني على كدميننا انا كدللي من ليدو ترى محمد محمد بن مغويه وبدو على كديننا افواجا جمعكم يلا كروا اهو كرا سوره فلانا إنا فتحنا لك فتحا مبينا نعلى يدين لك محمد مين بوينا نوي مكان دايلي على سيدي كرام كسري أفصولا على يكوني أو كرام مغو بدو ديننا جمكلو أو فلا كراوا أو فلا كرا أكرا كتشو جمينا أما رواية دايلة فلا ده نبي القرآن النص الصوري هو Qur'an ko cugodi kuma mina chawye ni laydu min ala kira bolo muso fana wille ku be ala kira mage
سورة الممتحنة السورة سبنا أوي على قواك كرما يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعوهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. محمد مسطولا منو زونا كدهيلا منو يلي منيا أوتا كوبنا فرائكا إذا جاءك المؤمنات يربونا نيني كما دوك موتي كون يلي منيا جو يردي شندو مالما كي ني دالو دي لا تيغي تيغي إبقى خطبة يلا منو نيفة لمن يجون دولو يوا يلا يبايا دولو موا إبادة كل لمن يجون بوته من بعد سكونا بكو ديرا كفر مؤمنات أو دوني مغبي كسلامين يمامنة إكان الليل ننون دتا ما دوفر ننون مؤمنات وكرا ننون ويلي من يجون يلا فوت من السلامين يلا درجة والله كيف كافون دسكو مييرا باردو تشيتاتي نتشيدو ننو منو نيرا تمنا فو سلاميا كدركا كتا فو لمنيا جونيا يلا نا اوبنا تا على كواكا كرما كوني ندي اوما يلا ابكا كما مسو منو نيفه لمنيا جون دو اولوتي او ادو ما نكرا لا دغني يساكي يا اوتي ودلا كايرانين اولا ننو يرى نو هند أنا جماعة كل منو ننو جو على كلا كبايعك أما هو جرالا أدوك هندو كان لمنيانا كسلامي دو فويه كفو بدونيا نو سبترامبي على تقول جو بيو بيو لا نندو كتوبي دوي nga oyel limaniya yere sira min da kana o de to faruma ko minu zona nu nana ka fo bi laydu woro ta ibolo modo ko ti fla fara alaka uti shwelike uti jeneke uti dim faga uti namara ko se ko ta ko bolo ko ne e modu yubla bara nyuma mina ubake bay aduma ikane ala ya fadil ne ala be ya famihne ha ne musoyi muso de ka aya jigina muso ka sirala bamana ngote ko ni shubu ko nyana makumate o de ni ha bejedo o de la kayire la ko bai'a ni laydu woray sabu do na glo fanana ha muso de ka bai'a do de o be ka fo be muso de do kamo ke ira ba do ni hasidiya borala pew ka fo muso bai'a de ni chewte ira ba do ibinai akana flafara ala ka muso ko bola akana shwelike القرآن لجك السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله نقرأ لك ما يدي شنو مسولدو السنة جناية في اليوم القرآن كتقول الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر تنا كلت شمانا مسوما مسوكا بيا أويج ما يسيسا أودلا نكو ليدو كلين يرباكم نكو دنا يوتاكا باراكناي إبادو كو مسو كرا فرانغادي أويج ما ليدو من باكم كوندن ديفا أي أسر الجاهلية لجي كو جاهلية كلي كدمسو نيرما شدو نقرأنا كو وعيز الموعودة سعلت بأي ذنب قتلت كدومي نيرما شدو بنا ينغا كومونا وفارا أي نغالك كو تشو ديكم بي دمسو شدو والما وبو ديكم بو شدو بنغان بلا sabati bel cewde kumbake muso kunte mena fura muso fana kanu de faga o kro muso fara la ka ja cew kumbala beje do ona ya blo kuna ni layduin nere ma do ni nganga gele islame nyuma almami ni nga sabati anga islame yala o de islame ke fenye alay mi wala wallazi arsala rasulahu bil huda
ko kanda dina do abidoni ni jogo inde wa dinil haqqi ka fo tiyen dina do alla diriya bi soro yande liyuzhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun ko halli dina jugu ya kala abiyu besafe atiye fiyo ni seni gonzai ni shun gonzai bal ni joye ni jogo nunu nedo billahi al-ali al-azim kira kilenjira chekele musu kele minu barala ka sona sidna ali an sayyida khadija o ko fe wele dara ka kira bla daru arkam bun abi arqam ka bla ka dawa sirriya o ke sanjuri kanindina yimbo o doyala kana sesoro ka fagadi ama ka kisrani qaisar mara aya soro femi mislame o bolo jogo de do o de atu sira kanike والله كلا بيجي دومي نفرق قصر عن قيصر وعلى بنا عبد يد إسلام ياما أم مثالي بينافو أو من نفرق في جمانا نونغا إكافو كو أمنا أمريكي منه يعني إيروب جمانا منه ها كافو إكا إيروب بغوفرني أو من جمانا نونغا ها مير تاسو ها أكمل يلا كلا لا كسحابه ولا نجوي ده كلا كلا كان فو فبوست وساءك هاتين أكو أين على ينتشي نن على كدمة بينا فمبلوني فلاي وأودمة ننا نسلامه وسنا كان ينظر أني منيه سبتي سلامه تياكا جوكا ميمو ده ويا سبتي ويا بارك ما أنذكر أباناي أتانجولا أتانغ فويدا ودي أتو أنغ فنغ بينا سلامه ما دوغيا جتدالا ده سلامه وفنغ دي بينا سبو سلامه وبانا دينا تينا كابارا أنير دبا فنبانا نيونا نين سلامه ديسي ها سلامه كسرن قيصر مني كسرن قيصر مني روم أودو أن فرسو جبنا أودو على يقولوا دي سيتيوي جيه فنغ ما يروي nga Muhammad al-Mustafa yorola yoro minun tijati sikono minun tijati halifa mu kono nga ala sona ka deme bulu do olu defe ka jebe gouverne ha kila ya kanyira ma yake sanga fitini kila ya la samwa ani saba nga Abubakar ka kle o sanfla faroka samwa ni duru nga Umar ka sanda ala yinunum be ni régime min kun bɛ sen na ne ye kira taara ka min to yen a tiɲɛ kan o kɔrɔ san 30 ani san 5 kɔnɔ nin bɛɛ gouverner na silamɛya fɛ ka na fɔ Afrique jamana kan Constantinople Misra jamana kan silamɛya bɛɛ gouverner Umaru yɛrɛ ka khalifaya kɔnɔ san 30 ani 5 o kabako ye dɛ kabakoba nga ala ka dɛmɛ bolo bɛ fɛn o fɛn fɛ o b'a seyɔrɔ sɔrɔ oh mais nin fanga in bɛɛ kɔfɛ munyan dɛsɛ munyan bi o cɛ bila la a cɛ bila la dɛ wallahi fanga segin o de ma sahaba ninnu bɛɛ ye nin layidu in de ta a dɔnbaa y'a fɔ a ye ay sahaba kelen di kelen dɔrɔn dama te yen min ma layidu 6 minɛ ala kira bolo sahaba la te yen olu bɛ don dɛ anw de y'a fɔ anw de b'a garanti an ka fɔta in kɔni ka dɔ sɔrɔ don dɔ la k'a nana ko karamɔgɔkɛ ni min fɔ nin tɛ tiɲɛ ye n m'a fɔ a ka so ye dɛ nka a fɔ yɔrɔ la wa ni dalilu ye kuranɛ kɔnɔ walima kira ka fɔta la nin dɔ ka nkalontigiya billahi al-aliyyul azim an bɛ ala ta foli jɔ an t'a lase bilen a wuli bali don dɛ mais an kan ka sigi ni masaw wallahi ne ni e an kan ka kɛlɛ fɛ mɔgɔ dɔw y'a kɛlɛ u seko dama yira la mais n'i yɛrɛ bɛ ka nin kɛlɛ i b'i yɛrɛ ɲininka ko n bɛ k'a kɛlɛ mun na yala i ma kira ka nin wele da k'a ye fiyewu a dun bɛ yen kira dun ye wele da wa a jaabibaw y'a jaabi ni nin ye wa diinɛ cɛsɛbɛw minnu kumana nin kan jango an ye aya min kalan n'o ye suratul mumtahana aya ye aw ka tafsir kitabu lajɛ bani layidu ninnu caman n'i y'a lajɛ kuranɛ kɔnɔ layidu kelen ka o di n'o ye surat al-Maida a aya 7 ni ala b'a fɔ wazkuru ni'matallahi alaykum wa mithaqahu
الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. أو كان آية تبان واذكروا وهو عطف كسرين ما قبله جمعن قنانيا يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم أو وأرجلكم إلى الكعبين. ni aya inde ko fe islame welele o interpellele seti ala fe ala solla kana faraka ko wazkuru aw islame ko do ayne ala kusma ay barka dalike ni'matallahi alaykum ni ala kan nema la no islame nema kaw kanda kaw kaslame sabo ala bo defo ko ne ala kan nema bado kaw kanda ka kaslame sabo kuye fitri wala we is kuntum kufaran nga ne ala ka nemay akira islamay ka kebal may wala ni ayen tafsir la ne tafsiru laje Musa ibn Lafiya billahi ni ya laje ni konanje ko tafsiru kodi ni ayina ka tafsir al manar labe ka tafsir al munir labe ka hashiyatu sawi laje ala tafsir jalalain ka safatu tafasir laje ka ibn Abbas laje ka ibn Kasir laje كنون بلد مجمع البيان جامع البيان جامع أحكام القرآن للقرطبي وللطبري أو كل جكو ني آيين كو يموالا ها نكلن دما تفسير المنار لمحمد الرشيد الرضا ألبا في واذكروا نعمة الله عليكم أي ألك النعمة بركة كون نعمة الإسلام كسلام يا نعمة كونوا إذ كنتم كفارا متبغضين متعدين فأصبحتم بنعمته إخوانا أكو يا لك النعمة بركة أو كي يدنزبوا لو يبين كلاو غني على النعمة إسلام يا نعمة أو نركب المكلة كادوس كون جنيوم في أكو وميثاقه أي أحده كو على كليدو كو أيا جندو فننا akwa ka janto ni'matallahi islamaya nema okoro angana nyina ko wa mithaqahu anani alaka laydu ko angana nyina ofena ko janganga tunu kuma nunu dela ala angana nyine ka laydu ko laydu e jume o laydu fena ala ko abina nyefo ko atayro lay iz kultum ako kirama sami'ina muhammadu anyame wa ata'ana ambake yorodo ko laydu min bani ala chela o de kuma mina antumbe adama solola ko ala ko alastu bi rabbikum qalu bala amay ko lambal make amba fo laydu yo ala yare mi mba fo ko laydu te ko e shahada de seriyali ko laydu te tere nga oyre toy koy qur'ana nana wala ko iz qultum ako laydu mina yorola sami'ina anyame wawde matede wa ato ana muhammadu amba labatu o alako wattaqullah aysrana alaji inna allaha alimun bi zati sudur la ala bi kwadi sila tawdo anga jandonna odella ni yoro indela ale ba fo ka makana ko akhadha an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam الأحد على الرجال وعلى النساء وذكر الله سبحانه وتعالى أحد النساء في سورة الممتحنة ولم يذكر أحد الرجال وهو في معناه إلا أنه يتضمن معنى القتال لحماية الدعوة والدفاع عن أهلها وكل نبي بعث في القوم أخذ عليهم ميثاق الله. محمد رشيد الرضا عليكم نليدو إنما دوكو كري ليدو تشوكا ككلك الليدو من المصوبولو كو على مصوب تفو قرآن كو سورة الممتحنة آية الفلانة كو ولم يذكر أحد الرجال كونغا أما تشوتا أوفو وهو في معناه كم كابك يليدو كني كفونا كرا فرانغا دبي تشوتالا
أنه يتضمن معنى القتال لحماية الدعوة والدفاع عن أهلها. بيعة على الجهاد كو تشود فرق موكي نوم مغسرة كو أودي فرنغاي تشو تلا نغا أنا بيعة من الإسلام يكا كو كوي بيجي أودا لا أمي كرامو ونينغا يلا بيعة بيوا البيعة على الهجرة أبو دوا مبادو أبادو منو قالنا وبعده هجرة باي أي موي هلا تيجي يوم ما كاي إسبليكي أودكم بكى نمو من بين هجرة كتا على كراسة مدينة إبي هجرة باي أكي ودونا بيتوا للخلافة نيكا مو ينغا كوي موي هلا إسبليكي شو مانجلا وما أوديكو على كرانونا بلا نمين بسكي على كرانونا بكانغا باي أكوي نلباتوي وبو إسبليكي نيو ينغا بيعتو على الجهاد وبو فنا اسبليكي كو دي كلا جورولا تشو كبو كاسلاميا كعدفا كو دي بيعتو على الجهادي اكرم وكان ينيرك كيشوي بيعتو على الاسلام ويجمعي البيعة على الاسلام عجابي كون في واو كغير كرمو ولا دي كو كبيعتو على الاسلام فو هادو سيغا فو اوبي يوا دو يا بابو دي درو نوتي لا ابي جننا إيكا كيرانونا يرو جوه كما من مجاشع ني أبنا نابل مكي أنا نابل مكي على كرا يرو أكو بايوه على الهجرة ما دو هجرة بايا دي مال مكيما كرا كوتشكو دي مادو هجرة لأهلها هجرة من ناجوية هجرة بايا تيبلي أكو علامة تبايوه بايا من نبي نيبودي يكون هجرة بيع بانا لا هجرة بعد الفتح فتح مكة كوفي هجرة تيبلي على إسلامي وسع أما بيع جمين بتوسينا محمد ننبال مكة بسيكا بيع أوكا أكو أبايوه على الإسلام إسلام يبيع والجهاد عن الجهادي إسلام يبيع كلا يودف قوبي نيبال ما كان فيكو من مئة دابا أو كرم أوكي بيعة إسلامية كا أوفو كونفيوية كرا مين بي وين ليني كو مو دي هيرة تمنانغا إسلامية تبي مودي ودوجتي كو كرا كو دودولا كو إسلامية تنجورا nga baya min do jora ayofo hijra baya jora ayofo nga إسلامية بيعة كرا سرaka so bisena ومننا كرا كوفي مغوبلو وفد حمراء وننا عثمان بن عفان في كبيع كابلو بيع كرا خالد بن وليد بلو بيع كرا علي بن ابي طالب بلو كرا يرب بلو ينا بيع كرا مصعب بن عمير بلو وبدر بن بشير التوبرا مصعب بلو اولونا نيونا تشاما ويبيع كرا مصعب بلو معاذ بن جبل أترى يمنينغا منو في نكرا يا تشكتاي و يمنينغا وسغنا كانوا كبيع كرا على كرا بولو وكانوا بايعوا معاذا أسرقوا يبيع من معاذ بن نغرا كرا يربلولي كرا بلولي نلي كبو مكة مدينة أي عمر بن بلال بن رباح كتاب بيع دي مسمنونغو ما كما عمر بن الخطاب علينا ناجو أقول أنا رسول الله إليكم أقول ني كرا كتشيدي على كرا كتشيدي على كتشيدي ني كان أوما كفوا أكبيئتا ليدو عمر يا بلوجا بامبا ويه مسلمين بكالكالي أيو ديفو أقول فمد يده من خارج البيت ومددنا أيدينا من داخل البيت ما منا عيلي ورفك باكو اللهم فاشهد على شريعة كفننا كرا كتشيلاسي سبو وببودا دي نونو نلا هاوي تشندو دلو صلو كفين بلا كوي كرا دي هاتي أو كرا دي كمبا دي ما كرا كوفي أبي من جون مولوبلي وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين ala ko mo te dore fu nek kira wa kira be saraka ko anye abe ha ne kira sara wal ma fagara aw bi sega ko ni ngara uhudu do islamé do yu yere ni kange ko kira yere fagara ona ni nyanguma chenda ko lable angata ala ko ni muhammadu sara wal ma fagara aw bi sega ko dine ko lawa wa kira te dore chide ngo wa chide bete menaka ko anye ona chidro ne minabu nomoru sa anaka fagali o te foi che dine ko la abi sega ko ni kira fagara wa ala ko wa man yanqalibu ala aqbayhi nimin bisega ko falan yadura Allah shay'a kati foi che alai ngaminu bisonga sabati kira kumeminga katoka wasayajzi Allah shakirin qala alam no barakata ba sala wa kira fatura katuni mbay indi lila awul baldo de min do ko e adam na fatuma ka do de chendo ni kira ere sa ma janyo na o e be bo ka munable ko islam ya do ngado mun adam na o do otma e de ba di do ala fewa ngai ta do ere amadam do do nyamuma e ayi ndi ay ndi jigina fatuma ka do me hindu kele ka bay ake abal maka do be mim wele ko abu huzaifa olu tubira depuis fajr al-islam islamiyya demine asegna ka to de nyininga ako onye bay aminta kirabulo aw fanayni nyogo tawa ako hakaza yubayi wa hakaza yashtarit ako ilaydu woro minta konde kiraka bay adi chowe wani shurutu minum bala ni nyogo de dira awma ni bin yoro nyini abi hayatu sahaba kono abi babu jmena babu bayatin nisa'i basrohi kayranin aula ninde boday bislamela wallahi nyakanga shindema wallahi ni chenin da ni musoyin da ibidisi kushinai billahi al-ali al-azim chedo inta o man tutura no fe fukata se je wulima ni afore yeko aminu hazihi al-umma to ko kelinde bina ko abi ubidata amir ibn al-jarrah ni rijalu hawla rasulullah je wala file khalid muhammad khalid عليه مين زبه أبا فيه نو يكون دبي دومي منذ بسط يمينه مبايعا رسول الله صلى الله عليه وسلم كدومي كو عليه يبولو بامبا كادو على كرابولو أكون جراتي فويه أكنيرا ما يكونوا أكيلا ما بولو بلا سوى الأمان أولا سيغنا على كراما أكو نلايدو انتالي نكرا دنايا ما ينيركونا كلا كون نلايدو دنايا من كاي أمينو هذه الأمة أبي أبيدة عامر بن الجراح والله نني أم ببتي نلايدو منه كالا جبا ننزبتira رلا إبادو كو أتبانا تبالي أولا دفرا بالبابي والله دو ما باي أكي فلو مدانته sabu dara da qur'ane an kira kan wele da kai nga do tabe est ce que ne se ka dafa o depuis min bi se ka dafa ere oble yere nye même man ke bi se o de la anye fenduru il faut ki ka profiter watila ka ko fenduru nye ibi bidela ibi se amangala o nga ye baya ke ma baya ke ni ndobe da yewa nga baya ke ikado ini shaytan ere che billahi bay ay kolosi la badwe me kuma dola minte a jefe o de ba fo aka fo cigo bela kuma kele ka shuina wala ndajo o do jume angara mo do am fa do ndum global émission do la radio la uye ko jogo chena ko jogo bi gladi bebe ki tafo aklale muhadara la we telephone bla do de appel ke ko bay ko min be ka fo envers jamana kono ko ni o tara ko yala o tuna donya jogola wa aka jabe kala munye akula ko ay ko sabu kadaka ko bay atala nunu ko haddu aya jigina wulu de ka o koro e bay ata me haddu kala ka jigo ko fo haddu borado la ni oye ni iye fenge iye jeneke ibise ka gena bugo walma iye shwelike ibolo katige ko o kera bay akela nundo ne ko nga chorba mango ay chefo
nga ay folo min zabati amul o de ko ja kira ka sahaba ye bayake sabu ko bayakela nunu ko haddu bora olu de la ja bayakela nunu ye kira jenyo nunu ne yo o ye ango nga flana e jume ko haddu bora olu la bay aminali koro de ko iti jenga wa de pas dido kira fe ngo kira ni be foka faraka ha shetane be se jona o onni o seri la mumi ke kira yo foka faraka na make mi yere la mi be kira yo be foka faraka mais anga choroba ambe nyininga ka damne ala kira clé samwani sabakira yala abubakar samvla khalifa yala umar santan khalifa yala sambi samani duru usman santan ani saba khalifa yala ko fara sambi samani duru ka sambi nani ani sheki sayyidina ali ka sanani ka fara oka sambi duru ani fla ko jena kala joli bukhara wal ma hadu bura jena kala jolla zonjoli politika ha riwaya beba fi wal ma ala son jama ko zum woro haddu boramina wabo to kele fan la jina kala nani haddu boramina on ngambe e nyininga yala bay ay glalike wa maglalike sabu ni haddu ko abi bobbi amuna aminu ngambe bi islam yala ni haddu ko abi demne bi kele kono amanja ni zambi durun ko haddu e jaba ya jorobi awul baldo de billahi al-ali al-azim pour que kado ko bay a jorobi dobi ale kumbi shuede ka bi jena yake nga depo e bay atabi se ngoma na klekele o chama muso chama nga doga kuma fele jume a anti jena yake anti shuede ke muna am mitani ngable minu munti jena yake o ti shuede ke sayda aisha no e ala kira furumuso e ala reni bay amine kira bu wa madawma koy ako ko olu shima bay ake ala kira bu ay ibn kasir laje mika suratul mumtahina ayatan fulana tafsir yorola fatima bint utba alanna le kabi bay ake ala kira bu nikray bay asite afonti flafara alaka nti shwele ke asiranti jena yake ma ko fa wada'at yadaha ala ra'siha kaya buruda akungulo sanfe haya an maloya kama sabu oro ka fonti jena yake odo رب السيدة عائشة برا أكو أكري أيتها المرأة والله ما بايعنا إلا على هذا أكو أكلت كلا نوفي إيه بكما أفوي بمولي جنيكو أو منو يكلا فرمسوي أبو أكار دمسوي ني nga an jima bay ak kira bulo fodi woro dili amane kira ka dude mu kasru nyak mala yo ay mi machina ñaw ko garsike kayini ala ka famiya ko nyuma di amma ka barakana ala ko sidna na awma falhamdulillahi rabbil alamin amba wala dunya ka fo ni wajuli kene bayin kunjara ni alislamaya donga la do ratali chawni muso chama fe misra lola anga je anga nyamado fe ntifla fara alaka ntifla fara alaka ntishuelike ntijenayake ntendem fara ntinamara ken singoron ta ken bulo koron nikira muhammadu yembla bara nyuma mi nambake alaka nawdeme alaka dafalu noya alaka naw labaka majrumu yafa lako ka kala yakama ya alakira horomay sallallahu muhammadin wa alihi ni nabi dan sigi bi wajuli kanena anya min soroka bo Côte d'Ivoire jamana ka dugula min mewele ko ma fédération tang pi konnana abi avril kaloma samba fla ani mugani woro akeni afana karamo Seydi Sherif Ousmane Madan Haidara de ankaramo Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ka Côte d'Ivoire tourner madila Allah subhanahu wa ta'ala fa ni tourner ala ka ke bodaye jamana ubela jelema cebeni kambe ala ko sabati an fason nun konnana adila Allah subhanahu wa ta'ala fa adabura al-islamiyya min ganyata kama ala ka sabati anti sege anti nyina ami foli kerengere an fana karamo alil maqam Seydi Sherif Ousmane Madan Haidara shin kana bi ala bulu ala hudi anama wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah tinya wilila hangalondi sega tinya wilila
fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonba o ye. Tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o. Tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. ne ko tiɲɛ wulila dabali jugu kɛ mori o. Tiɲɛ